An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ yen bi alamisa ye alamisa min bɛnnen bɛ nazara san o kalo filanan février kalo bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko arajaba kalo an balana k'a fɔ kunungo kunnafoni y'a yira k'a fɔ jɛkuluba min sigilen bɛ kalo ɲini kama olu y'a yira k'a fɔ ko kalo kɔni olu ka jate la ko kalo kɔni a yera kunungo de a tile fɔlɔ ye bi alamisa ye hali n'a sɔrɔ maaw y'a ye kunungo yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ kalo in ka kunba arajaba kalo o b'a yira ko jɔra kunungo de ka tile fɔlɔ ka bi alamisa ye arajaba kalo o ye san kalo 7nan ye hejira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnɲɛ k'a fɔ kunnafoniw carilen don yɔrɔ caman na k'a yira k'a fɔ ko jamana lakanabaaw ye wulikajɔ ta k'a ɲɛsin yɔrɔ caman ma Moti marabolo kɔnɔna bi ko lakana bɛ ka na dɔɔni yɔrɔ caman na bi kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la. An ka jamana minisiri ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ale ye kunnafoni cari k'a yira k'a fɔ k'u ye baara dɔw daminɛ ka CEDEAO ni UEMOA ko Mali bɛna wele bɔgɔ jɛnen kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la. An ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya kunnafoni y'a yira k'a fɔ min ye Dura marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Ngolobabugu a yirala k'a fɔ ko marifa ci dɔw tun bɛ yen kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Yɛrɛwolo tɔndenw olu ye dɛmɛɲɔgɔn ta ni ka ɲɛsin Sɛngɛmara Dusuma polisiso ma kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Ngolobabugukaw fɛ kunungo fedirila waati marifatigiw u ye wulikajɔ min kɛ kunna siriŋo n'o kɛra tarata wulada fɛ ka na tarata sufɛla yɛrɛ la u ye wulikajɔw kɛ ni ka dugujɛ kunungo araba la n'o kɛra so ni ka maa kelen ni to ka tila ka maa 2 kisɛ k'olu sɔrɔ ni ka na n'olu ye Dugabugu dɔgɔtɔrɔso la. An balana k'a fɔ o kɛlen kɔfɛ n'olu dalen bɛ lapitani kunungo araba tuguni u tila k'u kunda Ngolobabugu kan nɛgɛ kɛ 19 waatiw la ka taa marifaciw ta ka ɲɛsin Ngolobabugu ma. Marifaciw kɔni mɛnna ka daminɛ nɛgɛ kɛ 19 waatiw la fo ka taa surɔfanatɔw bɛɛ lajɛlen dun u bɛ ɲɛw na. An balana k'a fɔ Ngolobabugukaw kunnafoniw na ko maa kɔni ni ma to an bɛ dugawu kɛ yarabi ala jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔna na Kolongo komini kɔnɔna na Tongolongura cɛ min tun minɛna n'u tun taara minɛ a ka foro kɔnɔna na ka taa n'a ye dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko kunungo ko a segira ka n'a ka so ko jariwala tigilama minnu y'a minɛ u tilala ka a kanabila a segira ka n'a ka so. Maa caman ka fɔ la bi k'i ka dɔn mara in kɔnɔna na wulikajɔ kɔni ko jariwala tigilamaw kɔni kɛlen bɛ k'o barika bonya yɔrɔ ninnu na o kuma min bɛ senna bɔ o de kɛmɛso ye ni ka maa caman tɛ se ka taa furulataru ni lamalamaw yɛrɛ la u k'u bɛ fɛn min fɔ faso ka wulikajɔ kɛ ni ka bolomakɛ ta ka ɲɛ solu ma n'o tɛ e ka dɔn olu bilama kɔni da bɛ dugu ye e ka dɔn sunɔgɔtu an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o kuma min bɛ senna bi yarabi ala k'a kɛ sababa ye. N'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi Jabali ale fara kɔfɛla yɔrɔw la Jambe ka taa sungɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw kun kɛra so ye ni ka maaw gɛn ka bɔ yɔrɔw la yen kosɛbɛ kunnafoniw na tiɲɛ don sungɔkaw kɔni wulila u ma segin fɔlɔ nka ko yɔrɔ ninnu na bi ko an ka jamana lakanabaaw kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ kungo kɔnɔna na ye ka wulikajɔ ta jariwala tigilamaw ka se ka i ka dɔn k'a fɔ u gɛn cogo min na k'o baaraw bɛ sen na maa caman ka sira la. Kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi jamana in basigi o kuma min b'an da su ni tile u bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra ye bi bi na Moti marabolo o bilama bɛ cogo di min ye Usman Jalo ye ale ka dɔn Moti ka ye ale ko ale taama dɔw kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko gɛlɛya kɔni ko nɔgɔya donna kow la. An ka Usman Jalo an ka lamɛn. Ka bɔ Bamako n yɛrɛ ka mobili la ka na Mopti ma gɛlɛya sɔrɔ sira kan u bɛ n sécurité min fɔ ne ma beki ka tila ka bɔ Bamako ka taa Bayangara ka sigi ma gɛlɛya sɔrɔ sira kan n nana n ye n ka mobili jɔ Mopti ka tila ka taa Kwakuru ta ka taa Kwakuru ka tile 2 kɛ ka segin kalo ye haramuya ma gɛlɛya sɔrɔ a kan n'o ye transition mɔgɔw kɔni ka taabolo ye vraiment bamananw ɲuman na u ka taa n'a ye vraiment depuis ko in sisan u ye ko in ta ni u tɛgɛ 2 ye vraiment an tɛ se ka foyi fɔ n'o lafiya tɛ. Ne bɔra Bayangara mardi sɔgɔma
ka na Mopti midi ka tila ka mardi kelen midi ka tila ka kurun ta ka taa Kwakuru ka bɔ yen nɔ jeudi 10h ka na 14h kun bɛ Mopti ka tila ka taa tuguni Bayangara n ka mobili la ka segin ma foyi ye ɲɛ na n ye fɛn fɛn ye n'o ni armée ka convoi ma bɛn donc an ka mɔgɔ minnu bɛ kɛ sirada la marifa b'u bolo n'o ye Dana Amasago mɔgɔ ye i b'i jɔ i b'u fo u b'i ka mobili fiyɛ u b'i ɲininka i bɛ taa yɔrɔ jumɛn donc i bɛ taa n'i bɛ segin fana u b'i lajɔ u b'i fiyɛ i bɛ taa min u b'a fɔ Ala ka se ni ɲuman ye ma foyi sɔrɔ n'o nɔgɔya tɛ et puis u bɛ mun fɔ Bamakɔ insécurité ko in kan centre la vraiment depuis Mali ni Irisiya ka tɛgɛ ɲɔgɔnma di ka kɛ a ko la vraiment an tɛ se ka foyi fɔ an centre mɔgɔ n'o taara ni taara tɛ n bɛ dugawu de kɛ sa halisa Ala k'a taa ɲɛ. Ni batali kɛ Usman Jalo la o hukumu kelen kɔnɔna na Mopti jɛgɛ sugu o maa dɔ b'u hakili de bi jamana bilama lakana bɛ cogo jumɛn de la an ka dɔw lamɛn. Seni ɲɛnta ka bɔ Mopti yan bon bi an bɛ yɔrɔ min na alhamdulilayi bi ka fisa an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ caman na o ko bi ka fisa lakana bi ka na dɔɔni i n'a fɔ an somɔgɔw bɛ yɔrɔ min na Masina mara ka taa Kado dugu yan fan ninnu na aujourd'hui vraiment ça va parce que bi ni don tɛmɛnenw tɛ kelen an fɛ hali mɔgɔ caman kun bɛ yen u tɛ se ka na sugu la bi an b'u bɛɛ dɔɔni ye quoi. Ko ne tɔgɔ ye Bintu n jamu ye Sabi n bɛ jɛgɛ feere kɛ Mopti digi kan ye an bɛ magasin numéro 18 la an b'a fɔ caman bɔra la Sabi ka kɔrɔ an b'an ka minɛn minnu san taa yɔrɔ t'a la na yɔrɔ t'a la tellement que gɛlɛya sababu minnu yɛrɛ bɛ taa n'an ka fɛnw ye ni gɛlɛya y'u sɔrɔ u tɛ kɔsegi sɔrɔ ka na o de ka ca ni ba nasi mais bi alhamdulilayi an ka jɛgɛw bɛ taa Jalasago u bɛ taa Bankasi Koro Kado b'a ta ka taa bɔnɛ bɛ jigin n'u ka ye ni i ma mɔgɔ min ye e bɛ se ka fɛn fɔ wa jɛgɛ taali yɛrɛ de jɔra pewu taa yɔrɔ t'a la na yɔrɔ t'a la sabu u tɛ se ka na u tɛ se ka taa alhamdulilayi belebele bɔra la sisan taa yɔrɔ b'u la olu yɛrɛ bɛ na kelen kelen. Kasim Ɲɛnta wala bi kɔni alhamdulilayi an Mopti mara an ye jɛgɛ feerelaw le ye hali fɔlɔ mɔgɔ minnu kun tɛ se ka na jɛgɛ san sisan u bɛɛ bɛ se ka na jɛgɛ san u bɔ Bayangara maraw de la Kado dugu bon bi kɔni alhamdulilayi sécurité bi yen dɔɔni yɛrɛ de halisa an b'a ɲini u ka dɔ fara a kan non bi kɔni ka fisa yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ anw ka laɲini jamana ka sumaya de pour que an bɛ se k'an ka baara kɛ lafiya la an bɛ yan jɛgɛ feere la Kado de bɛna jɛgɛ san an bolo yan kosɛbɛ bon n'olu ni kɛlɛ b'u ka yɔrɔ la u tɛ se ka na bon ni kɛlɛ nɔgɔyara a kɛra an bɛɛ. Ni tun ye Mopti jɛgɛ sugu ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ yarabiya la Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen Idi Bacili ale ye sɔrɔ buzumaba ye an ka jamana kɔnɔ na ale ye dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin an ka jamana a lakanabaaw ma o min kɛra Idi Bacili yɛrɛ a b'a kɛ nisɔndiya jira senfɛ baara in kɛra kɛcogo jumɛn de la an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ Idi Bacili foyi tɛ faso ko bɔ tubabu ko yanni i k'a fɔ i faso ye mun k'i ye i yɛrɛ ɲininka i ye mun kɛ i faso ye parce que an kan ka fɛn caman di Mali ma an wolola Mali la an donna ekɔli la fu ka kalan fu ka dɔnniya sɔrɔ fu faso de y'o k'anw ye an ka devoir ye de k'o segin faso ma o de y'a ye bon ne bɛ baara kɛ avec la ministère de la sécurité il y a longtemps munumunu na ministère la n y'a ye u mago bɛ fɛn dɔw la bon fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ état ka san ye faut que homme d'affaires fana ka fɛn dɔ di état ma mun bɛ se ka état dɛmɛ ne hakilina ye o ye n'u ka besoin dɔw dɔn o ye kɛlɛkɛminɛnko fanfɛlaw ye u lansera an ka partenaires ma mais partenaires yɛrɛ fo parce que ñu selu ma u ma problème foyi don a la n mago bɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw la u y'a di yan n y'a di polisiw ma bi n y'a di ministère ma bi a diyara u ye bɛɛ content na marifaw de don n ye marifaw de d'u ma parce que sacrifice foyi tɛ bonya jamana ma u mago bɛ fɛn dɔw la o ye marifaw ye n y'o o de d'u ma bi bon a bɛ n ka projet la ka parce que n y'a ye yɛrɛ an ka polisiw hali ni marifa b'u bolo marifa ciyɔrɔ ko gɛlɛya bɛ yen a bɛ n ka projet la tile fila in na n b'a baara kan ka marifa ciyɔrɔ dɔ dayɛlɛ u bɛ se k'u ka entraînement kɛ yɔrɔ min na ani b'u ka séance de tir kɛ yɔrɔ min na a bɛ n ka projet la n bɛ discussion avec la ministère pour installer ça au Douma ko se ka baara kɛ gratuitement avec mes partenaires parce que n y'a fɔ n ka partenaires ye n ko an tɛna minɛn foyi san tugun ka sɔrɔ jamana yɛrɛ ka nafa t'a la parce que ni jamana ye fɔlɔ an kun bɛ minɛn de san dɔrɔn u b'a déposer a bɛ taa on a fɔ k'o système de bila n'i ye fɛn san bi faut que an ka nafa ka k'a la an bɛ se ka baara kɛ ni fɛn mun ye partenaires ko problème t'a la. Ni kubatali kɛ Idi Bacili la a y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna an ka jamana kɔnɔna na nin ye foli ko ye Ala ka nin ɲɔgɔnna caya basigi lafiya o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra yen marifatigi jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye sema ye fɔ cogo la n'olu tun kɛlen bɛ ka marifa ta ka muruti boloda fɔlɔ maɲɔɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a yɛrɛ ka fɔ jamana bɛɛ lajɛlen ye kelen n'o kɔni de sabatilen bɛ sema maaw k'u kun taara taamana Itali jamana kɔnɔna na o waleya min kɛra CNT kɔnɔna na Fuseni Watara ale ko nin min kɛlen filɛ ko a ni kɛli kuma kan Fuseni Watara ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Bon an ye kuma in mɛn a barilan yɛrɛ la k'a fɔ Mali an bɛ yɔrɔ min na bi hakili la bɛn bɛ maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi parce que mɔgɔ minnu don n'u bɛ CSP groupe la an y'a ye
ONG italien dɔ de bɛ n'u b'a f'a ma ko Arapacis k'olu de y'u wele bon an b'a dɔn ONG nin ale bɛna mun ɲini an ka ko la yan bi kɛlɛ t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu taara yen u bɛ Mali gouvernement na u bɛ CNT la yan ne yɛrɛ ka commission na kelen b'a la yan donc n'an b'a la yan kuma jumɛn bɛ an tɛ se k'o fɔ ɲɔgɔn ye yan sigikafɔ jumɛn bɛ an tɛ se k'o kɛ yan ko f'u ka wuli k'a fɔ k'u bɛ taa Itali surtout n'i y'a lajɛ ONG in kunna muso min b'a kunna muso min don fɛn de kun don fɔlɔ actrice kun don a tun bɛ théâtre film ninnu de tourner fɔlɔ a tɔgɔ ye ko Nicolata Gaida an b'a dɔn ko mɔgɔ min don a bɛ baara kɛ service secretw de ani Itali gouvernement de donc n'i y'o sen donnen ko dɔ la tan c'est que ko wɛrɛ de b'a jukɔrɔ sinon an ye CSP mɔgɔ dɔw ɲininka ko non ko foyi tɛ k'u taara ko bɛnkafɔ ni fɛnw bɛnkafɔ jumɛn bɛ n'an tɛ se k'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'a hakili la Mali ko an k'an ka fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an m'an ka mɔgɔ wɛrɛ da don a la tugun parce que an y'a ye chaque fois n'a ye mɔgɔ wɛrɛ da don Mali ko la a tɔ bɛ juguya ka taa fɛrɛ parce que bi wagati in na an ka faamaw bɛ baara mun na ni yɔrɔ caman bɛ ka sécuriser même kɔrɔnya fan na sema mɔgɔ yɛrɛ kun y'u ka poste de sécurité minnu kɛ u y'a caman to yen sa an ka faamaw bolo n'a fɔra o tuma de la an bɛ ka bɛn tuma min na ka yɔrɔ sécuriser ko dugu wɛrɛ mɔgɔ de bɛ ninnu wele ka taa bon n'u kɔni taara jaabi barilan na u bɛ se ka taa o mais an ka gouvernement fana bɛ se ka bɔ ka kuma gouvernement ka bɔ ka kuma ka dugudenw kunnafoni ka kunnafoni ɲɛnaman di u kana kɛ ten dɔrɔn ko parce que u yɛrɛ dama b'a ɲɛnabɔ sanfɛ ko k'a kɛ komi ne dugudenw sen t'a la dugudenw hamina ko de don n'i y'a ye kuma caman bɛ ka fɔ a kan bi parce que an ka gouvernement ministre min yɛrɛ bɛ réconciliation na a ma se ka bɔ ka kuma maliyɛnw fɛ a ka bɔ ka kuma ka tiɲɛ fɔ a ye mun de bɛ yen k'ale yɛrɛ fana bɔra Itali ko a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ o tuma na kuma jumɛnw de bɛ ka kɛ a ka bɔ maliyɛnw k'a mɛn mun de bɛ yen a ka bɔ k'a fɔ an ye parce que u bɛ an de ka baara la donc u ka to ka nin ko sugu kɛ dogo dogo la a man ɲi n y'a ye kuma caman kumaw bɛ ka munumunu parce que gouvernement de ma bɔ ka kuma donc gouvernement ka bɔ ka a tiɲɛ fɔ bɛɛ ye mun de bɛ yen an k'a dɔn parce que mɔgɔ minnu taara sisan même n'i ye kɔrɔnfɛla lajɛ ninnu ye minorité de ye u jama man ca o jama caman t'u kɔ sinon mouvement de l'inclusivité o patron filɛ nin ye yan u ka président filɛ nin ye Mohamed Soumana ak Mohamedou Naidra CNT membre do o ma taa o bi yan a ka jama bɛɛ bi yan mais même dɔw bɛ ka nkalon tigɛ ko mouvement de l'inclusivité sen b'a la mais o sen t'a la parce que u ka chef bi a bi yan. ni ko bɛ taa i ka Fuseni Ouattara la a fɔra cogo min na an ka jamana basigi na lafiya yarabi ala faso de bɛ yɛlɛ bɛ ko kuma fɔ ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi CEDEAO ni Mali ta ka taa se IOMO ma o tɔnɛ jamanaw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ ni ka gɛrɛn tɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana ma ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ k'u ye nin min kɛ k'a tɛ sariasi kɔnɔ na o bɛna kɛ so ye ka CEDEAO ni ka wele bɔgɔ jɛnnen sanfɛla la ni IOMO o min bɛna kɛ ministre ɲɛma baara in bɛna kɛ cogo jumɛn de la Dr Choguel Kogala Mayiga y'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Conseil de cabinet in na an y'an ka juriste réuni k'a lajɛ sariya sira fɛ parce que bɛɛ b'a dɔn ko embargo in a bɛ sariya bɛɛ sɔsɔ. A tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ a tɛ UEMOA sariya kɔnɔ a tɛ Union africaine sariya kɔnɔ a tɛ ONU sariya kɔnɔ a bɛ sariyaw bɛɛ sɔsɔ donc a y'an ka juriste réuni pour qu'an ka plainte préparer o plainte in a bɛ déposer UEMOA la CEDEAO la a bɛ taa Union africaine ka taa organe wɛrɛ la dossier filanan min examiner o ye k'an labɛn i y'a dɔn Union africaine président nana yan ale ni président kumana a ko k'an bɛ taa an balimaw voir CEDEAO kɔnɔ ka négociation daminɛ tuguni donc o la an ye équipe fila sigi l'équipe politique o équipe kɔnɔ Mali de b'a diriger mais jamana min bɛ sɔrɔ o kɔnɔ o ye Algérie Mauritanie Sierra Leone Nigeria Togo olu de bɛna sɔrɔ a kɔnɔ ka négociation c'est avec l'Union africaine la CEDEAO u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ani le comité de suivi a comité filanan o ye commission technique min bɛna chronogramme yɛrɛ lajɛ baara min kan ka kɛ o la pour que transition in ka se ka ɲɛ pour que maliyɛnw ka hami a ka se ka taa en compte ani communauté internationale ka préoccupation commission fɔlɔ ministre des affaires étrangères bɛna diriger commission filanan o ye ministre de l'administration territoriale ani Mali ministre saba ministre de la refondation ani ministre des réformes politiques institutionnelles ale fana a bɛna élargi jamanaw tɔ bɛna u ka représentant ani CEDEAO yɛrɛ ani comité de suivi u ka technicien bɛna u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a laban bɛ min fɛ o ye maliyɛnw k'a dɔn k'u ka gouvernement bɛ baara la a bɛ baara min nafa la maliyɛnw nafa bɛ min na an sinsinlen b'o de kan mais an b'a ta en compte fana situation min bɛ communauté internationale fɛ pour que transition a ka se ka se transition min bɛ maliyɛnw nisɔndiya maliyɛnw ka nafa bɛ min na pour que élection ka se ka kɛ bɛɛ ka
i yɛrɛ sɔrɔ basigi kana jamana kɔnɔ élection ka kɛ ka sɔrɔ sɔsɔli ma k'a la transition ka se ka ɲɛ bɛɛ bolo. Ni nga batali ka ministre ɲamana u y'a fɔ cogo min na bi an ka jamana basigi na lafiya fɛrɛ fɛn fɛn kan ka na Mali bila basigi minɛ kɔnɔ na yarabi o basigi o sira minɛ cogo cogo yarabi ala ka an ka jamana ta o sira kan n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ bi dɛmɛɲɔgɔnya k'o ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen na polisisto min n'i y'a sɔrɔ n'o ye 5e arrondissement ye yɛrɛ wolo o tɔndenw ye wulikajɔ ta ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma u ka cagaminɛ dɔ n'o ye machines ye ka se k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye machine minnu bɛ n'u y'a sɔrɔ olu bɛ sɛbɛnfura baara kɛ ka se k'o d'u ma u ye baara in kɛ kun kelen min kama an ka Basoro Sila an ka lamɛn. An bɛ yɛrɛwolo mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que wagati bɛna besoin yira la ne la directement an bɛ Bagayogo fana fo kosɛbɛ besoin yira la ne ye weleli kɛ k'a fɔ que n ko nin besoin bɛ ne ka kin na donc ne bɛ fɛ ni ne ka kɛ hali a kuma ma caya ko aha nin besoin de bɛ o kɛ problème t'a la comme lundi ni mardi an bɛ ci dɔw la an t'a kɛ mercredi ye donc directement an y'a lajɛ a bɛ kɛ cogoya min na ka na nin kɛ donc ne ta ye foli de ne ta ye foli ye ka commissaire Diallo fo k'a ka adjoint fo ka yan baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo baara min na an bɛ ala deli hali bi ala k'a kɛ taɲɛ ala ka u ni an kafolen to ala ka u n'an kafolen tɛ ala ka faamuyali ɲuman d'a ma ka wele bila fana maa bɛɛ ma maa minnu n'u bɛ yɔrɔw la n'u b'a dɔn gestini dɔw don kuma dɔw la a ma ca yɛrɛ mais a nafa ka bon donc maa minnu bɛ se ka nin kɛ u ka kinw na walasa mɔgɔ minnu b'an lakana o fana kuma dɔw la a kana fɔ i nana commissariat la commissaire u ka fɔra k'i ka taa kopi kɛ kɛnɛma walima i ka taa fɛnw kɛ kɛnɛma olu fɛn fitinin ninnu k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se k'a ɲɛnabɔ i kɛrɛfɛ o fana ye i ka apport de jamana ka taga ɲɛ la quoi donc an b'a yira maa tɔw la minnu bɛ se ka nin k'u ka yɔrɔw la wa continuer ka nin kɛ faso mago b'anw na bɛɛ ka fitini fitini kɛ kuma dɔ la nafaba b'a la quoi donc ne ta ye foli ye ka yɛrɛwolo déboucher la rempart fo ka tila ka commissaire 5e arrondissement bɛɛ lajɛlen fo u bɛ baara ni fɛn minnu la sigida la anw kɔni bɛ kin kɔnɔ anw ɲɛ b'a la donc an b'u fo ka wuli ka jɔ yɛrɛ fana la. Ni ko ye Basaro Sila kan ye dɛmɛɲɔgɔnya in o taara ka ɲɛsin 5e arrondissement policier min ma o commissaire ale yɛrɛ b'a kɛ nisɔn yira sen fɛ an ka commissaire lamɛn. N'i ye nin k'i ka sigidala mɔgɔw ye kuma dɔ sigidala polisi ye i ye koba de kɛ nin tɛ yɛrɛ yira ye o nin ye ka aide de k'i ka sigidala polisiw ye pour que u bɛ se ka u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na maintenant a ye fɛn dɔ de constater donc maintenant à la suite de ça aw nana n'a ye aw nalen aw ka service la a ye fɛn dɔ de remarquer maintenant o de b'aw kun minɛ donc maintenant a y'a essayer vraiment ani sigi tɛ an tɛ sigi nin ko la f'an ka wuli pour que ka se ka ninnu dɛmɛ donc maintenant ala y'a kɛ fɛnɛ vraiment anw garisɛgɛ de kɛra nin ye aw bolo donc an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn maintenant fɛn fɛn bɛ se ka nin kɛ an ka sigilamɔgɔw ye a ye koba de kɛ surtout aw yɛrɛ ka yɛrɛwolo début sur les remparts ça veut dire que aw hakili bɛ aw ka sigidala polisiw la donc nin geste in ka ɲi kosɛbɛ aw ka mɔgɔw bɛ k'i mun na a b'a fɔ f'olu ye donc u bɛ se ka aide min kɛ polisiw ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ parce que bɛɛ y'a to baara yɛrɛ bɛ sankɔrɔta sɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ baara kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka baara kɛ. Ni ko batali kɛ commissaire kana a y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna caman ka jamana kɔnɔ ne ninnu sabatira dɛmɛɲɔgɔnya o bɛ kɛ so ɲini ka jamana bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye. An balana k'a fɔ bi so minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko Atitebugu du jɔli se tɛ maa minnu ye ka du jɔ k'a d'olu ma n'a bɛ wele ko logement social ko dɛmɛɲɔgɔnya fɔra la nka k'a bɛ ɲini ka na kɛ kungo ye dɛ Tabakɔrɔ Atitebugu ka taa bila Katitaw la o maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ na ka ko gɛlɛya de b'u kan u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an k'u lamɛn. An logement social sigibagaw an bɛ tɔɲɔ kɔnɔna la an b'a ye lakana ma sabati an ka sigidaw la ni o ye logement social kɔnɔna ye ka bɔ Tabakɔrɔ fo ka se Kati an b'a ɲini ministre de la sécurité fɛ u ka wuli ka jɔ u ka dɔ fara a kan logement social in a bɛ jɔ ni lahalaya dɔw de ye a bɛ di ni lahalaya dɔw fɛnɛ de mais an y'a ye k'a fɔ logement social in bilama maaw b'a kɔnɔ maa mun réellement olu ni logement social in man kan. An filɛ musow filɛ yan nɔ sugu t'an bolo dɔgɔtɔrɔso t'an bolo ekɔliso t'an denw bolo an denw bɛ taa fo yɔrɔ min na kalan na an yɛrɛ de b'a dɔn an mɔdenw n'an denw donc misiri ko yɛrɛ banna a bɛɛ de banna yan mɛnɛ a bɛɛ de banna yan nɔ donc n'u cɛw bɔra so an bɛ bɔ tile n'u bɔra wagati o wagati an bɛ bɔ. An ye démarche caman kɛ auprès de ces gens là bon vraiment an ma se ka papier dɔlɔmasi sɔrɔ u bolo min m'o autoriser u ka yɔrɔ ninnu jɔ quoi an yɛrɛ démarche dɔw kɛ ka taa ONH mɔgɔw fɛ yen bon o kungo vraiment u bɛna mɔgɔ bila ka na yɔrɔ ninnu jateminɛ jusque là an ma mɔgɔ ye fɔlɔ an bɛ min ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sabali yɔrɔ ninnu dabɔra vocation min kama vraiment a ka se ka kɛ o ye quoi jamana ka lafiya a ka d'an ye jamana bɛ position min na an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bon vraiment an t'a fɛ i y'a fanga b'a la a y'a fanga ka sara wɛrɛ ɲini k'o se jamanadenw ma. Ni ko batali kɛ Tabakɔrɔ Atitebugu maaw kana u y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ka lakana ni k'o sabati o mago bɛ fɛn min na yarabi an bɛ dugawu kɛ ala k'a sabati
Namburai ambalona ka fo keneso media soro no be wele ko urwa Mohamed 6 anga jamana konena no keneso jolembe ka togoda maroko ka masake ya soro no togoda limbali langa jamana konena yoro imbe sebeni ngoro ka fe bara kunde seleme ka yakuba yakono kuswe ka aswe ka jiko e wuli ka jokera jamana maraba fe be ka se ka jiko sabata konena o keneka ministry tomba ka jamana konena no ka bara nyesti be jiko ma kata se ministry tomba ka jamana konena no ka bara nyesti no musoni duni demba ma fo ka tabla Chakeda munu benu ka bara nyeseme kene ko manunu bana yire tumbe kene kan bara nunu bela jele kofe o nyema buga shira de angulame clinique mundo a jora ka di mali musoma e Maroko roi Mohamed 6 fe ni yoro nyana man bain a jolindu muso mali muso na antun la jola ta yoro be geleya ambulo ni bloc opératoire parce que na frako muso be na opérer kono grand dando mais ne duna salmi kono depuis be do kono yire hakli sigilendo ndona salu konna na consultation be ke yorom na docteur be musulla je yorom na hakli sigi dando ndona salu were kono tuguni abe fo au salma hébergement c'est-à-dire ni muso jigina be da yorom na abe su yorom na hakli sigi la yefene ndona salu kono salmi fene ni tingele ala c'est-à-dire jigini gele ala abe fo salmi ma ko salle de réanimation un baram ke sisanno o e ka jidi hospitalima do bekra ministre de la santé ka chesiri ani anga nyemogo ye instruction mundama kanga nyogon deme kono la on fene vraiment joro kera munye ni koina o e kani bara inke kana ni jie awari bena million bidru ni duru a beno de ma mais ni a jatem ne ni docteur so mina na famnya ibi se ka fo ere ka beno dron de ma million bidru ni duru dron mais ki miri ka fo ko nya san joli ko ni yoro ma se ka ke ka sababu ke o ko nye vraiment o an ma se ko famnya mais bara inkera bien ni so jale no ji soro la sisan docteur so in kono donc ji soro len ko fe awere ay manan chama ba de bien manan munun do frakeli ke manan do mais manan kuraw de do donc o manan nunu kalande kanga ke manan nunu barabe kula tukum o kalande kanga ke donc sisan ji ko bolala amena o de damena munun be barake docteur so konna la ku dege manan nunu barake to la na fama ko formation donc ni o bana dron docteur so be daile muso ni deun be se kana furakeli ke docteur in konna la foli be alsa transition nyamogo ye ka foko ni fenyi femba ye me antenya ne muye docteur in di malima o foli fene be no e roi Mohamed 6 Maroko masake baye donc folubu bela jeli ninga batali ke nyama do kana kene kaye uya foto ko mena bini na nywene o yara bi ala kanu ta yanga jamana kona na gele munumbe kaseka fura sorola na mburai ambalana ka fo duga bugu marabulo kona na duga bugu dozo ka nyema ale dozo bala yele wele ukaseka la yere ke bengani kwene ukana ke kada fo machife uboro la karido dozo do de borai katai kado ka fo dogo maka ukatulu ka bagan chien atara bagan chien mike ambalana ka fo dugula mo kwani amene anaka marafani ka kuro fere bala yele kera kaseka amene katadi la kana ba umani wachina marakala ka ufe akelime ka suladenye o mi kera belegele be ki tafo anye wele bla tijan ma tijan bambulo ni watina nega ka jone ka bomini ne to ko tiyan suri ka bodo bu tijan ye kuna foni soro dogoma ka fe ko dimashido ko dozo do minena bagajena o wale mi kera ko dozo keleme ko ka jakuma boye ko dabiri ka dese ko kuma fo jikulo bale dogo fente dimashido ngo réunion kera dogo dozo ko de jumana damle ay berejele korofo ko beka wali sen ka tri angum bena ka danga ka do ni min sorora o ka sanction jugumana do ke mboro kena ka de ka ta do ma ka ta ni barake ani mo shima bianka amaka jakuma boye de ala rap ma kena ka min tara ni barake do ke ndara muguji do ma ko ka ba kono mana ka kan ke ka bla bora kono ku ya amine anaka mine ka ta na marakala ani ma shi bengate dozo chama mina kulangolo ke ka kala da dozo ku ani no be no contrôle ani do mina na yere ko bi dugu la kana de do ko ka barfa takute dore begena yere ko ka nyesi mauba udu bulo la fen ebe mfula dugu dozo ka marfa takue dugu la kana ye hali nyoro ni na dozo demisonu ube usenka ubi shika brigade ke ni jaman sayara beni ka bara ke tugudu sino ma chama mbi afo dozo fonfo nga bara bengale mi cheni ablai awanga dozo ba kwa ma hali mo ka she akana mine dimanche réunion kera sheji wara mo ko na duwawu ya minde duwawu ko wi duwawu dozo ka bara te foyi duwawu la kana ko ambo le barara dogo ko dozo daga ere besi ku ye ko be dabe de fleda ko abe mo mine abe be mo ka marfaka ka mo mine ka ire ka fo fuga ni ndaw sarai ka soro mo jugute ka be ka be na wala da mari taka nyesi boba ko ka toro ka bona ka here ebe mu fo jabila munu mo fo o dugu jugu yi o dozo jugu yi dozo do mine na pointa ni duwawu che duwawu dozo taro mine o 45,000 faram mine
mɔgɔ dɔw bolo dɔgɔ y'o minɛ samedi dɔw taara seko denmisɛnnin dɔw ka moto minɛ dɔgɔ y'u ɲini ka dɛsɛ mɔgɔ bɛ ka nin miiriya ta k'o miiriya fɔ o ye Mali donsow bɛɛ lajɛlen jugu ye o prévu caman tɛmɛna mugu caman tɛmɛna donsow ye min kun bɛ Ablaye maa minnu ka kuma o ye donsoya tun bɛ Mali la kunungo kana se bi ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ donsoya tun bɛ fɔlɔ minnu na donsoya ma yɛlɛmɛ maa minnu fɔ u bɛ Mali donso bɛɛ lajɛlen contrôle la Mali donso bɛɛ ka hami ye kelen bɛɛ ka marifa ta kun ye maliyɛnw ka lakana ye k'a daminɛ région daminɛ fo ka taa laban Mali donso bɛɛ ye kelen bɛɛ ka hami ye maliyɛnw ka lakana ye minnu fɔ olu tɛ fasoden ɲumanw ye u t'u yɛrɛ fɛ u tɛ Ala fɛ u tɛ donso fɛ anw hami ye min mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɔra donso ka bɛnkan kɔfɛ n'i yɛrɛ sɔrɔla anw minnu ye dɔ ye an yɛrɛw b'i minɛ anw bɛnna o kan ni bɛnkan in sɔrɔlen maa min bɔra o kɔfɛ bɛɛ kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ o tɛ ani donsotɔw ka bɛnkan ye nin tɛ o dɔw donso tɛ maa si kɔ dugu a ma kɛ maa ye i kɔ tɛ dugu n'i ye tiɲɛni kɛ dɔgɔbu Ala sago i sago ni nga batali ka tijan na a y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ bi n'olu bɛ gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin kulu ma walima ka tɔgɔ cɛnni ta ni ka ɲɛsin ma u ka fɛɛrɛ balili kɛ ka se ka ninnu bɔ u senkɔrɔ fɛn bɛ fɔ donso ye marifa ta k'a fɔ k'u bɛ sigida de lakana k'a sɔrɔ ka gɛlɛya min bɛ yen n'a b'u sɔrɔ u ka yɔrɔw la dɔw bɛ taa don a kɔnɔna k'a kɛ bandiya ye walima ka taa bɛngɛnna ta ka ɲɛsin maaw ma fɛn min bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ maa si ka dɛmɛɲɔgɔnya tɛ ta maa min bɛ yen n'a bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛ sigidalamaw ma walima ka taa ben maaw kan bɛngɛnniya n'o bɔra la maaw ma fan fɛ ka ɲɛsin maaw ma maa dɔw bɛ k'i ka dɔn olu de bɛ k'a kɛ bɛngɛnniya waleya kɛyɔrɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ bi donsow bɛ nin waleya ninnu kɔn u tɛ jɛn n'a ye bi wa maaw bɛ nin ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin donsoya ma i ka dɔn jɛgɛ kelen tun bɛ jɛgɛ cɛ n'o tɛ donsoya dabɔlen bɛ min kama o ye i ka dɔn k'a fɔ lakana ye dugu o dugu bɛ bi n'a sigira bi a sigira ni donsow ka cɛsiri hali bi olu b'o hukumu kelen kɔnɔna na nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen u bɛ nin kɔn u b'a kɔnsini n'an bɔra ye an balana k'a fɔ donsow olu ka fara ɲɔgɔn min kɛra kolokanikaw fɛ dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na masa Sisogo ale ye donsow e kɛra ale n'u donna ɲɔgɔn na cogo jumɛn de la a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan donsow ye foli caman ta ni ka ɲɛsin ma masa Sisogo ye kuma min fɔ ye o filɛ masa Sisogo a bɛ fɔ ma ko baba gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka kɔn ɲinan ye wagati kɛra a kɔnɔ Ala y'i to a ka na la ne kɔni kɛra ten n b'a fɔ cogo la a nana yɛrɛ ma ten tubabukan na ko par hasard ne ni donsow kun kɛra an bɛ ɲɔgɔn kalama komi ne yɛrɛ Sisogo nka ne bɛ filakan fɔ ne yɛrɛ ba ye fila ye ayiwa nana lajɛ wagati kɛra fereke donna jamana na donc n'o kɛra a bɛ wajibiya jamanaden bɛɛ ka se min ye k'o kɛ ne fana se kɛra min o de ka tɛ ka kuma kɛ a donsolamɔgɔw ni alors côté dɔ ye mɔgɔw cɛ marifatigi fila dama ayiwa an y'an t'o la Ala y'a kɛ faamuyali kɔni sɔrɔla la o de sen fɛ sa donsow ka ko caman bɛ yen u b'a ta k'an sɛgɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn conseiller an ye min gɛlɛya ɲɔgɔn ma hali kɛnɛkan yɛrɛ y'a jateminɛ siya woloma tɛ siya ko ka bɔ a la diinɛ woloma ko tɛ ayiwa min kɔni don a tɔ dɔnnen don ko dilanna i t'i da don a bɛɛ la mais an bɛ min kɔni nɔfɛ dɔrɔn nali min don sisan ka se k'a lajɛ toujours danaya min man cɛ u bɛ se ka sabati cogo min n'an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya don o ni marifatigi tɔw cɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ fana n'a fɔ an ye min kɛ ka tɛmɛ u ni fanga fana cɛ kuma caman ni fanga k'u bɛ se ɲɔgɔn ma bon ani fana ka d'a kan tɔn bɛ yen nɔ n ye tɔn min ɲɛmɔgɔ ye n'o tɔn tɔgɔ ko bɛn ani kelenya tɔnba Mali kɔnɔ yan nɔ an kɛlen don k'an ci bɛn Ala yɛrɛ jate kama ma ka foyi t'a la an jija an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ bɛn bɛ se ka sabati cogo min jamana kɔnɔ ne ni donsow ka ɲɔgɔn dɔn ka se bi la balimakɛ ni ne k'i ma ko donsow kun jigilenba de don faamaw la i tɛ da la o y'a sɔrɔ côté dɔ mɔgɔw fana ni fila de ka ca o la bɛɛ tɛ fila ye olu fana kun jiginnen don faama kelen na bɛɛ ko faama bɛ ka dɔ de dɛmɛ ka dɔ to donc donsow fura dama o ko ne ma ko Sisɔgɔ ko ka ngɔnguluni sigi muso kunna anw fɛ o b'an fa o y'an ka taabolo ka ngɔnguluni sigi denmisɛnnin kun ko o t'an ka taabolo donc k'u tɛ bi mɔgɔ kan an kɔni bɛ yan nɔ an b'a dɔn fana côté dɔ in na n'o ye kungo kɔnɔ mɔgɔw ye siya bɛɛ b'a la fila ko tɛ mɔgɔ min na dɔw ye Keyita ye Kulubali b'a la Jaro b'a la a bɛ a ne yɛrɛ Sisɔgɔ siya bɛɛ de b'a la quoi o m'a fɔ ko nin siya woloma t'a la donc ne ye kuma min mɛn donsow da o yɛrɛ de ne nimisi wasa ni n ci bila ka tugu kɔ dɔɔni k'u sama k'u bɔ ko la k'u récupérer ka taa danaya sabati n'o tɛ ne kɔni y'u dɔn min an jɛra min kan ɲuman don jama mana bonya aya fɛn misɛnninw bɛ se ka b'a la bandiya misɛnninw o bɛ armée la o bɛ hali Ala ka yafa ma misiriw kɔnɔ alimamiw la juges la finitigiw la a bɛ bɛɛ la mɔgɔ ɲuman bɛ yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ jugu bɛ yɔrɔ bɛɛ ne taara don dɔ yɔrɔ la donsow ye kuma ka ca donso ba kelen n ye kuma ta n ka kuma dakuruɲɛ fɔlɔ n ko ma ko ne ye fila ye ni ma ne tɔgɔ masa n jamu ye Sisogo nimisa tɛ ban yɔrɔ la tɛ n'o tɛ ne ye maninka ye donc an bɛɛ ka jɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin kɛlɛ kunbɛn k'a bɔ ka jɛ ka kɛ jamakuru kelen ye ni bɛ tali kɛ masa Sisogo la a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ torokɔrɔbukaw fɛ yen misiri dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ misiri n'a tɔgɔ dalen bɛ Ibrahima Ɲasi la kumaw kɔni cayalen bɛ misiri nɔfɛ nin waati in na dɔw kɛra sɔn ni kana misiri kana yɛlɛma don a baara kɛcogo la n'o y'a jɔ cogo ye o kɔni kɛlen ko ɲɔgɔnfɔnbaliyaw bɛ ka bɔ a kɔnɔ na
yasa ka prêter dama Banjugu Traoré ale ba ɲɛ fɔ n ye gɛlɛya bɛ fan jumɛn de fɛ an ka lamɛn. Misiri in baaraw daminɛna depuis 2006 san 2000 san 6 misiri in jɔla ONG Wami de fɛ a jɔlen kɔfɛ ONG Wami fɛ an ye san 15 kɛ o cogoya la fo ka na se 2019 ma bon comme ji de tun bɛ don anw kan misiri kɔnɔ ni samiya nana kutuba senfɛ selidennin dɔ la alimami da sela ma ko ni ɲumankɛla min bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka misiri k'an dɛmɛ ji kana se ka don bon ɲumankɛla min b'an bolo carré kɔnɔ yan a bɛ to k'an dɛmɛ waati o waati malobɔrɔw ni fɛn wɛrɛw la sekɛla ma k'a fo selidennin foli la o kɔnɔna la a yɛrɛ de ko an ma ko an ye kuma min lase misiri kɔnɔ k'a y'a mɛn k'ale labɛnnen don a kama k'a bɛ misiri jɔ bon a ye misiri jɔ o la misiri jɔlen ka kurakuraw de la sisan sa misiri tigi nana caya sinon an de bɛ misiri kɔnɔ an de b'a courant sara an de b'a ji sara an de b'a gardien sara an de b'a fɛn bɛɛ kɛ bon u nana sisan ka commencer k'a fɔ ko non ko misiri ko tigiya k'a yɛlɛmana ko parce que ko Wami de tun y'a jɔ kunun mais bi ko Wami ka misiri tɛ yen bilen donc k'olu ka misiri jɔlen de bɛ yen ko min y'a jɔ ko y'olu ka kalanden de ye k'a b'olu ka taabolo de la bon an kɔni an seko kɛ an sera cɛ yɛrɛ ma misiri jɔbaga ma k'a fɔ a ye an ko u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni tɔgɔ ye dɛ k'a fɔ ko e ye misiri jɔ ka d'u ma bon ale kɔni y'a jira k'ale y'a jɔ ka di Ala ma ale da t'a la an ye cɛsiri caman kɛ o la an sera imama min bɛ Torokɔrɔbugu yan yɛrɛ fɔlɔ an sera olu ma ka kuma ɲɛf'u ye ka yiru la vraiment degun b'an ka misiri kɔnɔ olu yɛrɛ mɔgɔw bila ka na kow ɲɛɲini o kɔfɛ an yɛrɛ selu ma ka taa sigi u fɛ mais tiɲɛna u tun kan ka jɔyɔrɔ min fa a ma kɛ mun na imama min bɛ commune 5 yɛrɛ kɔnɔna la yan Torokɔrɔbugu yan o ɲɛmɔgɔba ye imam Diallo de bon imam Musa Diallo ale yɛrɛ dun de bɛ mɔgɔ ninnu kɔfɛ k'u pousser k'u bila nin ko ninnu na bon ale yɛrɛ tilala ka bila u ɲɛfɛ ka na wurudi kɛ misiri kɔnɔ alors que mankan bɛ wurudi ko de nɔfɛ k'a ɲini dɔrɔn ko misiri ka to a cogoya kɔrɔ la parce que an ka misiri fo bɛɛ ka faamu an ka misiri tɛ wabiya misiri an ka misiri tɛ taabolo misiri an ka misiri bɛɛ de b'a kɔnɔ donc an bɛ fɛ taabolo ko de kana don a kɔnɔ parce que a bɛ na ni mankan de mais an sera faama ma ni sira jumɛn muso ninnu de plainte tigɛ anw kama bon ni n ko musow misiri musow tɛ muso wɛrɛw de don mais karamɔgɔ dɔw de b'u kɔfɛ u bɛ k'u pousser k'u kɛ anw kan i n'a fɔ Makiba i n'a fɔ Mohamed Musa Diallo ninnu fila de point fila ye minnu bɛ ka muso ninnu pousser k'u kɛ anw kan bon vraiment hali bi an b'a degun kɔnɔ plainte caman donnen b'an kama bon plainte ninnu donna an dun b'a dɔn misiri ɲɛnabɔ yɔrɔ ye au conseil ni imama de mais pourquoi o bɛ taa ɲɛnabɔ procureur ni tɔgɔ ye di maire ni fɛnw fɛ gendarmerie fɛ gendarmerie de y'a minɛ ka taa n'an ye bon vraiment an ko Mali kura ni Mali kura bɛ jɔ a tɛ jɔ ni cogoya la jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ kuma u fɛ hali bi an da mɛn mɔgɔ caman na an b'a dɔn k'a fɔ k'u seko kɛ mais vraiment u k'u seko kɛ hali bi ka tɛmɛ donc an ka se ka lafiya sɔrɔ misiri an bɛ fɛ hali bi an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ sinon vraiment an sɛgɛnna ni bɛ tali kɛ Banjugu Traoré la a fɔra cogo min na an ka jamana kɔnɔ na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya bɛ na cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ kulu dɔ b'an ka jamana kɔnɔ na kulu min bɛ n'olu y'a yira ka fulu ka baara tɛ dɔ ye dɛ ka kalan di musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka baara dege baaraw ka se k'u bila o sira kan u y'a yira k'a fɔ k'o baara kɔnɔ na gɛlɛyaba de b'u kan yaasa ka pɛrɛntigɛ d'a ma kulu yɛrɛ ma o olu b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. bon an ka bi sigi kun ye mun ye yaasa mɔgɔw k'a dɔn malo minnu b'an bolo malo ninnu bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ k'a dɔn fana ko malo ninnu bɛ se ka kɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye a tɛ kɛ kini dɔrɔn ye a bɛ kɛ basi ye a bɛ kɛ juga ye a bɛ kɛ laro ye a bɛ kɛ gato ye lafiri a bɛ kɛ fɛn caman ye bon an ka autorités kɔni u k'an dɛmɛ an tɛ foyi nɔfɛ dɛmɛli yɛrɛ tɛ fɛnko yɛrɛ tɛ wariko yɛrɛ tɛ n'u y'an dɛmɛ kalan na ani an bɛ bayɛlɛmali kɛ ni minɛnw ye an k'o sɔrɔ an b'olu dɛmɛli nasɔnw de fɛ hali sisan an ni minnu t'an ka produit sɛgɛsɛgɛ k'an dɛmɛ o la parce que n'i ye produit ninnu dilan ni autorisation ma di sur mise au marché a sanni bɛ gɛlɛya hali ka taa dugu wɛrɛ la a bɛ gɛlɛya mais n'u y'an dɛmɛ o baaraw la olu bɛɛ ka d'an ye. pour que an ka se ka se sɔrɔ jamana o jamana min n'a taara ɲɛfɛ o ye bololabaara de ye kɛnyɛrɛye baara o de bɛ jamana taa ɲɛfɛ jamana o jamana min t'i ka dumunifɛnw don ba la e bɛ kɔfɛ n'i y'a jateminɛ jamana fɛn o fɛn bɛ ka Mali kori a bɛɛ bɛ balo Mali kɔnɔ mais Mali tɛ balo olu kɔnɔ an ka laɲini ye ni anw taara salonbaw la u b'anw yɛrɛ ka produit minɛ ko c'est de la meilleure qualité ka don packaging emballage ɲɛnamaw kɔnɔ an ka faamaw k'a dɔn k'a fɔ pour que an ka se ka se sɔrɔ an ka produit ka se ka sugu sɔrɔ u ka ɲɛsin anw ma et puis u ka fanga don anw bayɛlɛmalikɛlaw la pour que jamana ka taga ɲɛ. an ka malo in bɛɛ ye consommer malien ye gɛlɛya b'an kan pour que faamaw yɛrɛ bɛ se ka to an ka ko don ba la an ka se ka sanni sɔrɔ an sigiyɔrɔ la. Ni u ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen kan ye minnu bɛ n'u ka baara ɲɛsin musolakaw ka se k'olu tɔgɔtɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen ni forotigi ka foro b'a sɔrɔ ma ni waw m'a dɔn jiribolow caman b'a dɔn min ye ka dɔn k'a fɔ cɛ dɔ ye n'o ye Mamadu Jara ye ka bɔ Bɛlɛkɔ Baningo marabolo kɔnɛ na Joyila marabolo fɛ ale wulilen bɛ nin waati in na ka diɲɛ minɛ ka yira k'a fɔ ko muso dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ muso in nɔfɛ a na kɛ ale n'a tun bɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ nka i ka dɔn cɛ wɛrɛ na k'a fɛ
k'a deli ka kunu o senfɛ u y'ale badɛbɛ walo o kɔfɛ a ɲinina ka taa muso in tilalen bɛ ka boli tuguni a bɛ k'a ɲini ani Siri Kulubali ɲɔgɔnya ye kuma min fɔ an ka Mamadu Jara an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ Mahamadu Jara ka bɔ Bɛlɛkɔ. Ne bɛ mɔgɔ dɔ de k'a ɲini a tɔgɔ Asita Sangare. Muso denmisɛnnin don a furukun ye cɛ min nɔ a kun y'a fɛ ba wɔrɔ a kɔrɔkɛ de y'a tigɛ k'a di ne ma olu tilala ka ne janfa a kɔrɔ mɔgɔ ninnu ne bɛ ne nɔfɛ ni muso ma ye k'u bɛ ne faga n ye ne siɲɛ 2 ne bɛna ɲini Bamakɔ ka taa nɛ siɲɛ fɔlɔ la n nana ɲini ka taa nɛ ka taa di mɔgɔ dɔ ma ko ka taa di a somɔgɔw ma a jeli a somɔgɔw ma a tila boli tuguni o yɛrɛ sen ka fɛ o ye ne bugɔ bere la ka jeli jigin ne kɔnɔ ala de ye ne bɔ o zen tuguni denni tila boli a tɛ ne ka so a tɛ calakakɔrɔ mɔgɔ ninnu bolo a ko nin kuna fini fɔ k'a Bamakɔ yan k'a se bɛ nin kɔrɔ o de ne se ju ye Bamakɔ yan ka na denni ɲini ka taa ju mɔ parce que ko na bɔ min ka ma a kɛ n t'o bilen mɔgɔ ninnu ne nɔfɛ k'u bɛ ne fa Bakari Sangare de denni di ne ma o denni yɛrɛ kɔrɔkɛ o kun t'a kalama ko denni furulen nɔ o kun y'a kalama ka furulen a yɛrɛ ko ne ma ko denni furu a fɛ tiɲɛ parce que ko cɛ k'a bugɔ k'a sen muluku u de y'a furakɛ k'a tɛ taa la ye bilen a ne wele denni na don fɔlɔ min tiɲɛ na ala ko tiɲɛ ne ma sɔn taa ni denni ye kɔfɛ ko denni bamuso de ye denni gɛn k'a ka bɔ du kɔnɔ k'a tɛ k'a sɔn selakaw ka furu ma ko bamuso y'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ a kun ye nana jamana kɔnɔ kɔrɔkɛ ne y'a minɛ ka taa a di ne ma a ka dilali kɛyɔrɔ la kɔrɔkɛ min moto dilan de kɛ ko ne ka taa ne n ka buguda la ne wala ne n ka buguda la yanni ne ka a bila veille ten ne seere ɲini n yɛrɛ la k'a ɲɛfɔ olu ɲɛna su kelen a y'a sɔrɔ ne fa kun tɛ ne fa kun nana Bamakɔ yan n m'olu kɛnɛ kan u nana se denni faw ma ka ɲininkali kɛ ɲininkali kɛlen denni faw ko tiɲɛ don depuis u y'a di selakaw ma a sɔn dɛ nka ko an ka den mara an fɛ fɔlɔ yanni waati in ka tɛmɛ jɔn de y'o fɔ denni fakɛ yɛrɛ de y'o fɔ n'o ye Salifu Sangare o furankɛrɔ selakaw de wulila ka na denni ɲini mɔgɔ min ye ka den yɛrɛ di ne ma bugulakaw y'o de ci n'o Bakari Sangare ka taa den nɔfɛ an ma gɛlɛya an den di a ma ka na den nana u tilala den labɛn ka waa di selakaw ma tuguni den jilen selakaw ma u taala ni den o su kelen den tilala u la a tilala ne ka yɔrɔ ma gɛn a nana ye ni sela ye a bɛ kɛ tiɲɛni ye a sina ne ka terikɛ ka yɔrɔ la ka t'i to yen n'o Karimu Tarawele a sila yen su kelen mɔgɔ ninnu nana ne nɔfɛ ka na ne ni ba nɛnw ni fa nɛnw kɛ besew bolo berew bolo ne ma bɔ kɛnɛ ka bilen ne ye mɛri ɲarakayɔrɔ ye u ye ne ka muso kɔrɔlen de ɲininka ko ne taa min o ko ne bɔ jigi ɲɔrɔ fɛ sisan ko hali ne jama dina kɛ u ye ka tile 3 de di ne ma ko yan n'o cɛ ko denni ka ye ni denni ma ye ko ne sigi tɛ fɛn min kan k'o bɛ bɔrɔ n'o de fɔli ma mɔgɔ min ye k'i bana ka tɛmɛ ne de siralen na ni ne sela denni ye ne bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ ani faamaw fɛ u ka ne dɛmɛ ka papiye da denni kan k'a ji a somɔgɔw ma n kɔni di mɔgɔ musala kan tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ninnu na diɲɛ nɔtigɛ n ba yɔrɔ parce que u ye ne ni faga cɛ u yɛrɛ kuma kan ko wari min y'u kun u bɛ ne fa ka wari kɛ k'a datugu foyi ti bɔrɔ a muso ko min yɔrɔ min na sisan e yɛrɛ hakilina ye jumɛn e bɛ fɛ k'a d'u ma ou bien yalima e bɛ fɛ ka muso in to i bolo de tiɲɛna ne yɔrɔ min na sisan ne bɛ fɛ ka nin makara ka bɔ muso ko in nɔ o tɛ muso ko ka ko ɲɛ dɛ ne de bɛ ka fɛ ka nin makara ka bɔ muso ko in nɔ a siɲɛ 2 de ye ne bɔ a di a bɛ boli k'a sɔrɔ ne ta kalamu n'a sela Bamakɔ tuma min na a bɛ sɔrɔ ka ne wele ne k'a wele min na se an ka dugu kumandanw ani mɛriw ma u ka nɛmɛ siɲɛ ala y'a kɛ k'a ye ko ne waa di siɲɛ ye hali n'a bolila u ka ne dɛmɛ walasa ne ni bɛ se kisi mɔgɔ ninnu na cogo min na. e tun bɛ taa i ka Mamadu Jara kana a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka don a gɛrɛsɛgɛ la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taa Cadi jamana kɔnɔ sigikafɔba min kun labɛnnen bɛ u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila mɛkalo tile 10 na san 2022 k'a sababu kɛ o dɛmɛbaga jɛkulu u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ sigikafɔ in na cogoya min na fo ka taa se u ka jamana kɔnɔna na sigikafɔ in a kun ye min ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka o ko ladɔn cogoya minnu na ni sigikafɔba in a yirala k'a fɔ sigikafɔba in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka jamanadenw bɛ se ka jamana yɛrɛ maracogo ɲɛdɔn cogoya min na fo ka taa se a politiki baaraw kunyanko ma jamana yɛrɛ labaarali bɛ cogoya minnu na o bɛ se ka lakodɔn jamana kɔnɔdenw fɛ n'an bɔra taa Afrique Sud jamana kɔnɔ u ka jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma n'a si bɛ san 79 ale kɔni nɔ minɛlen bɛ
Afrique sur jamana kiribulon fɛ ka sababuya kɛ a ka fanga wagatiw la k'a ye dunkojuguya ni yuruguyurugu wale dɔw kɛ ani adamadenya sariya sɔsɔli waleya dɔw k'a y'olu caman kɔni kɛ nɔminɛni wale 16 bɔɲɔgɔnko kɔni ta mɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen nin ma jamana nafolo caman kɔni tara k'u bayɛlɛma a fɛ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna na kabini kuma jan Jacob Zuma a ka nin kiiri in kɔni baaraw bi sen na a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ Jacob Zuma yɛrɛ y'a yira k'ale ma jɔrɔ ka nin kiiri in kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa Ethiopie jamana kɔnɔ u ka marabolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Tegere a bɛ kalo 15 bɔɲɔgɔnko bɛ bi lakanabaliya kɔni waralen bɛ olu ka marabolo kɔnɔna na jɛnsɛrɛnna jɛkuluba min sigilen bɛ ka ɲɛsin dun ka fama olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko 100 sara la ko 40 bɛɛ lajɛlen ko dumuni ko gɛlɛya kɔni b'olu la ni waleya in kɔni kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen nɔ gɛlɛya mana maaw sɔrɔ baloko ta fanfɛla la maa minnu bɛ dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma ni kɛlɛ bamanin kɔni kɛra sababu ye olu tɛ ka se ka sira sɔrɔ ka se ka taa u ka dɛmɛw kɔni kɛ ka sababu kɛ ko taji kɔni ko tɛ ka se ka sɔrɔ ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'an bɔra an bɛ taa Guinée Bissau jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Umaru Ambalo Sissoco ale n'a ka ministre kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye la u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ dagayɔrɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko présidentiel k'u to o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na marifaciw kɔni baaraw lara wulila u ka jamana finitigilaka dɔw fɛ o muguci nin kɔni maa caman kɔni kun ye hakilina fɔ a ko la dɔw yɛrɛ y'a yira ko coup d'état kun kɛra ka ban dɔw ko k'a ko bɛ laban coup d'état na nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa kɔni bɔra ni ka se ka laseliw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko foyi tɛ ale la k'ale ka kɛnɛ nin na ko coup d'état kɔni mun ka labɛn ale kama ko nka k'a ma se ka sira sɔrɔ k'a bɛ basigi kɔni laɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin Siri Kulubali y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi na lafiya yarabi Ala ka Mali bila o sira kan ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'aw bɛɛ fo ni ka waleɲuman dɔn aw ka kanuw na ka ɲɛ sama fan balele fɛ ka foli d'aw ma hali bi an bɛ ka dɔn ka fɔ san marabolo kɔnɔ na kunun an tun bɛ ka dɔn k'a fɔ folomanakaw fɛ a kɛra bonya ni karama de ye Sina Lamini Jɛnɛ marabolo Masina marabolo fo ka taa bila Segu ale kɛrɛfɛ maa maa bɛ ni sɔgɔlen banna bi ka bɛɛ fo bɛɛ ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw ka kanuw na ka ɲɛ sama fan balele fɛ maa maa bɛ ni sɔgɔlen banna bi ka bɛɛ fo bɛɛ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye k'Ala ka kanu to ka foli ni ta ni kɔrɔ gɛlɛyaw kirinna balele tɔgɔ la Sina Lamini k'aw fo ni k'aw barikada bi ni Ala sɔnna ma y'a fɔ cogo min na Amadu Ɲanzɔn a bɛ bisimila bi san marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ nani min filɛ n'a b'o baaraw la Ala ka kunjɛ yɛrɛ la a bɛ su in na siyan ni Ala sɔnna ma ka se ka wulikɛjɔw kɛ ani dugu maa ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ a bɛna fɛn min kama jamana ɲɛtaa Ala k'o sabati k'aw fo ni ka waleɲuman dɔ dandaw la aw minnu bɛ yen n'aw sɔgɔlen b'an na yɔrɔ jan ni yɔrɔ suru k'aw bɛɛ fo an kanubaw an ye layi ɲɛɲa ka ci sɔrɔ morikɛ ko k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa caman bɛ yen ko ale yɛrɛ dabali banna maaw ye weleli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka foli ta ni ka ɲɛsin ale ma ko fɔ k'a jɔn a yɛrɛ la a bɛ foli segin aw yɛrɛ ma k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ale bɛ yen an kanubaw n y'a fɔ cogo min na diɲɛ ye nin de ye ni maa ye fɛn kɛ ye n'i y'a waleɲuman dɔn o ye fɛn ye fɛn min n'a sɛbɛkɔrɔ cɛ ka ɲi kosɛbɛ k'aw fo ni k'a waleɲuman dɔn kanu de bɛ don kanukunu kɔnɛ na kununko an tun bɛ ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min na o ye ka dɔn k'a fɔ nbɛlakaw fɛ an kunbɛra ye nisɔndiya ni bonya kɔnɛ na k'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma kunnafoni nataw la an b'a belele pɛrɛtigɛ di aw ma